dabila o ka fisa ni ladala wuli ye don o don ni jɛmukan in kɔnɔna la ni sanga kofɔlen ninnu mana se don kibaru o bɛ dayɛlɛ aw ye ka se ka mali kunkanko kunnafoniya bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di aw ma fo ka taa se an kɔkan jamanaw ma Amadu ne sira di ma tabarikala sanga 42 o bɛ kati falajɛ ale chauffeur ka jateminɛna la gɔnifɔ a n'a jɛ olu fana de bɛ taa ni ka segin matarafa kosɛbɛ kati Bamako ani falajɛ mara maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔla in na ta ka bi fanga ka bon kosɛbɛ ko ne ko fana ni sira kolon boli Sɛkumaro Sisɔkɔ ale bɛ katikaw fɛ yen ko o bɛɛ ye jɛmukan in kanuba ye a y'aw bisimila an ka bi jɛmukan bakurubaw bɛna tali kɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ dɔ farala kɛlɛ kan tuguni min ye k'a dɔn k'a fɔ ko Faransi kɔni tigɛlen don a kan bi diyagoya fɔ Mali bɛ ka baara kɛ cogo o cogo a k'o bɛɛ sɔgɔ bɛ k'o ɲɛdɔn Mali jamanakuntigiw ye danganaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a dɔn Faransi b'a la ka diyagoya kow ni fanguruw wuli waasa ka Mali kibaruyaw salo bi o min tununen u la dɔɔni bataki dɔ bɔra min ye Mali ɲɛmaw y'u ka dusumakasa jira ka hakilina kuraw ta an bɛna kuma kan sisan dani no an ka don kibaru ale kɛnɛ kan na n'an bɔra ye min ye lakanako bɛ danga jumɛn na wulikajɔ jumɛnw bɛ senna o don ni bi cɛ an bɛna o kuma fana mana sɔgɔmada in na Bamako yɛrɛ kɔnɔ ya polisiw ye wulikajɔ kura dɔw fana kɛ an bɛna kuma o kan bi fɔ ka taa se maa minnu bɛ danna juguya walew la seli ni ɲɛkɔrɔ n'u bɛ ka maaw bolo da u kɔ u bɛ ka bin maaw kan an ka Mali marabolow kɔnɔ fɔ ka se Bamako ma nin bɛɛ bɛna lara aw ye sɔgɔmada in na an ka don kibaru kɛnɛ kan na baara bɛɛ lajɛlen n'a dakun don bi ta dakun ta cogo ye nin ye sisan an bɛna an nɛn don minnu na ka kolon n'a bu bɔ ɲɔgɔn na ladiriya kɔnɔ a y'aw danse aw ni ce yan ne renouveau so ye minnu bɛ k'an filɛ bɔlɔlɔw kan a ka ca maa ba caman ye minnu bɛ kuma kosɛbɛ bɔlɔlɔw kan an ɲɛ ka foliw di an ma an b'a f'u ye k'u bɛɛ lajɛlen fana ni sɔgɔma bi an ka don kibaru kɛnɛ kan na minnu b'an lamɛn arajo wula la ni k'a dɔn mobiliw kɔnɔ arajo so wɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ni yɔrɔ janfɛnmaw fana bɛ an sɔrɔ k'a dɔn renouveau bɛ sɔrɔ Mali marabolo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na bi hali n'a fiɲɛ sira tɛ ta yɛkɛw yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ kumaso dɔw bɛ yen minnu b'u galanso waasa an ka kibaruyaw bɛ se ka latɛmɛ yen cogoya min na nin bɛɛ lajɛlen ye kuma fɛn o fɛn min fɔ renouveau la a bɛɛ tɛmɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de la wulikajɔ bɛɛ bɛ kɛ ɲɛmaayaso fɛ waasa kuma kalanta ani k'a dɔn jatigi tɛ kuma minnu na olu yɛrɛ bɛ se ka mafɛnya cogo min na a kana kɛ kuma ka di n ye ten n bɛna dɔ fɔ a ye aw bisimila kokura Mali ani Faransi olu ni ɲɔgɔn cɛ sigi b'a la ka sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya kokura a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali ministre min ɲɛsinnen don Mali marako ani gouvernement ka kuma lasela ma n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ale bɔra jabaraninba yɛrɛ la sɔrɔ ka se ka bataki dɔ kɔnɔ ko kala bataki min bɛ tali kɛ bi k'a dɔn Mali yɛrɛ dakɔrɔbɔli ani wale sɔɔri wale minnu bɛ yen ni Mali ɲɛmaw ka fɔ la u y'o jateminɛ Faransi fɛ an bɛ waati min na i ko sisan o dɔ ye kabi embargo ko in kɛra Mali yɛrɛ i k'a dɔn sariya dɔw bɔ k'a fɔ pankuru dɔw kana pan cogo dɔw la ka don an ka jamana kɔnɔ nka Mali ni Faransi ka gɛlɛya la a kɛra sababu ye fɔ Mali yɛrɛ ye Faransi yɛrɛ kɛlen kɔ ka u ka jɛɲɔgɔnya tigɛ ni anw ye min ye Mali jamana faamaw ye a jira k'a fɔ ko u kana hali tile kelen si ko k'u ka koso ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ de kɛra sigi tɔ gɛlɛyara kosɛbɛ min ye sɔɔri kow ye Faransi yɛrɛ kamana gannen don Mali ka kibaruya minnu tun bɛ bila Faransi ka bila la walima u ka lakanabaw ni Faransi baarakɛla minnu tun b'an ka minisirisow la n'olu tun bɛ Mali kibaruya bɛɛ sɔrɔ cogo ɲuman na sabula jɛɲɔgɔnya min tigɛ n'o bilalen don o kɔni tun bɛ danganaya di Faransi ka se ka an ka kibaruya caman sɔrɔ min b'a to a bɛ kɛ komi u b'a la k'an lakana kabi jɛɲɔgɔnya kɔni yogo yabara olu bɛɛ tununnen don Faransi la dakurunya kelen jatew y'a jira k'a fɔ Mali fɛn caman bɛ bi Faransi ka ɲininikɛlaw ni lakanabɔ a kibaruya tununnen don la pelengete o de kama Mali ministre ni i k'a dɔn faamaw y'a jate k'a fɔ Faransi bɛ su ni tile ban u ka fɔ la ka an sɔgɔbɛ n'o ye k'an jɔjɔlima dogodogonin dogo la o kama min ye k'a dɔn u ye bataki in bɔ ka se ka kangari gɛlɛ sɛbɛkɔrɔ da k'a jira k'a fɔ Mali ka sariyaw tali ni sisan cɛ ko a ka ca sɛgɛn bi caman ye i k'a dɔn Faransikaw kɔni bɛ pankuru wuli dogodogonin dogo la ani subahana mansin minnu bɛ sɔgɔsɔgɔliw kɔni kɛ maaw ɲɛnama u b'olu wuli waasa ka se ka an ka finitigilakaw hakɛ dɔw bɛ k'anw kɔnɔ u bɛ baara mun na kɛlɛkɛminɛ mun b'u bolo ani u ka hakilinaw taacogo ye minnu ye Mali faamaw yɛrɛ kamana gannen don u bɛ nin kɛ
kun jumɛn na ŋaniya yɛrɛ ye jumɛn kelen ye maa caman dun bɛ jamana kɔnɔ olu b'a la ka i k'a dɔn jalaki bi faransi kan ko bamajuw bɛna bingali dɔw kɛ an ka daga dɔw kɔnɔ ko ni kibaruya jɔnjɔn dilen tɛ u ma ko a ka gɛlɛ bamaji gansan ka se ka na o kɛwalew kɛ ani u ka bingaliw yɛrɛ bɛ dalabɛn cogo min na ko o ye sigana koba ye suma ko dugumajɛ bataki kɔni nana bɔ an ka jamana faamaw fɛ nin cogoya in kɔni na k'a yira k'a fɔ ka pankuru wuli ka na jigin yɔrɔw la yɔrɔ minnu tɛ pankuru jigin yɔrɔ ye dɔw bɛna jigin kungo kɔnɔnaw la sigana pankuru don faransi kɔni fɛ mali kɔni ye kangari da kosɛbɛ k'a sɛbɛkɔrɔ da ko mali ani diɲɛma bɛna ladɔnniya o kow la i k'a dɔn k'a ɲini faransikaw fɛ hali bi n'a ka bi maliden jagoya mɛ k'i teri ye k'a dɔn ko o kɔni ye damatɛmɛ ye ko mali y'a kanu bi i n'a fɔ faransi yɛrɛ y'a kanu cogo min na k'an ka baara ɲɔgɔnyaw jɔ o kuma an ka ɲɔgɔn don ɲɔgɔn danbe la ko ka bɛɛ ka gindo ni ka jamanaden hɔrɔnyalen kɔni tabiyaw o bato nin ye bataki kɔnɔna kuma belebelebaw ye sufɛ renouveau ka ɲɛmayaso bɛna ɲini caman kɛ a kan yanni ka su ko nin gafe in kɔni kalanna jali jabarani so kɔnɔ minnu na an ye hakili falen kɛ ni jamana politiki jateminɛbaa caman ye olu minnu y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye k'a dɔn mali ni faransi ka baw faralen nin y'a tɔ kɔni de bɔlen ye dogo yɛrɛ ni diplomasi la n'o ye an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuma maa mun k'a da ko nin y'a bilalen y'a warawolo yɛrɛ la an bɛ donni min na i b'a fɔ ko sisan dannen nɔ min ye k'a dɔn mali ni faransi cɛ nasaratigɛ la minisiri ɲɛmaa Dr Choguel Kokala Mayiga CNT maaw ɲɛkɔrɔ kuma dɔw kɔni tun fɔra minnu b'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ ni kuma ɲɔgɔnyaw bɛna don mali ni faransi cɛ min ye faga surunyanama dɔ bɛ yen bi n'o ye Adama Ben Jara n'u k'a ma Ben le Cerveau ale kɔni ye bɔli dɔ kɛ kunungo bɔli min na a kɔni ye i k'a dɔn Choguel ka kuma caman majɛngɛlen kɔni seereya ale yɛrɛ ka fɔ la k'a yira k'a fɔ Dr Choguel ye kuma caman fɔ ko ninnu ye kumaw ye maa tɛ se ka kala turu minnu na ko a dɔw ni k'a dɔn tiɲɛ cɛ ka jan kosɛbɛ ni o dɔ ye ko sigi k'a fɔ foyi ninnu labɛnnen tɛ mali ni faransi ni ɲɔgɔn cɛ ko faransikaw kɔni ye bataki ci k'a bi kalo yan tɛmɛnen tile 18 k'a fɔ u b'a fɛ ko ka kumaɲɔgɔnya n'u don ni ka segin ka na mali la ko hali sini ko o bataki kurulen don ka o bila sabara jukɔrɔ ninnu ye kuma ye Ben le Cerveau kɔni ye tɛngɛlɛmali sɛbɛkɔrɔ kɛ ka ɲɛsin minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale ka kuma dɔw ma jango a ye kuma minnu fɔ n'olu dɔw bɛ Ben le Cerveau ka fɔ la i k'a dɔn lagosi lase Modibo Keyita ka hakilina dɔw ma waati tɛmɛnen ninnu na nin kɔni ye maa caman guwa i kamana a ma sɔrɔ la k'a fɔ o gwaraɲɔgɔnna min bɛ Ben le Cerveau ani finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o kana nin kuma suguyaw kɔni fɔ maa caman ye yɛrɛma ɲininka k'a fɔ o kuma yala Choguel ka kuma fɔtaw ani jamana marabaa ɲɛmaw ɲɔgɔn faamuyabaliya de bɛ walima u ti ɲɔgɔn ye nin bɛɛ ye ɲininkali ye surɔ maaw sira ka mun tɛngu u yɛrɛ la nka maa minnu bɛ yen n'olu ye Asimi kanubaw ye olu caman y'a yira k'a fɔ k'a dɔn dɔw taabolo olu jɛnnen tɛ ni o ye nka ko min ye finitigilakaw kanuni kama ko maa bɛ i muɲu fɛn caman na nin bɛɛ ye kumaw ye an ye minnu lasɔrɔ an ka ɲininiw senfɛ hali ni y'a sɔrɔ an b'a dɔw cogoya to gindo la k'a dɔn k'a fɔ bi jamana sanfɛla kɔni na jalaki caman bila maa caman fana fɛ Ben le Cerveau kan ko CNT la minisiri ɲɛmaa welela ka taa waasa députéw ka se ka dantigɛw ni u ma sɔn mun ma o ɲininkali kɛ o kuma wasabulon la maa ma ale ye ka Choguel ka kumaw tɛngɛlɛma ko ka bɔ bɛɛ da la ka n'i sigi ka o kɛ cogoya ɲini kuma fɔw ye k'o fana ye fɛn ye janto ka kan ka kɛ mun na a ko kɔni filɛ nin ye a ma tigɛ da min na kibaruya an b'a di aw ma ladiriya o kɔnɔna na tile fila o kɛlen kɔ ka soli ka bɔ kɛ ka don an ka finitigilakaw kan n'a ko damaja bamanciw la a yɛrɛ k'a fɔ lakana fɛɛrɛbolo kuraw hali bi dɔ faralo baaraw kan wa mali siritigiw yɛrɛ minnu bilalen don k'u ka yaala k'a daminɛ Sikaso mara yanfolila ka susafɔ ka taa fɔ Tomiyakaw fɛ ka munumunu ka taa Nara kɛlɛkɛcɛ minnu wulila opération kɛlɛtigi ni Maliko olu kɔni bɛ munumunu salo la furatu kɔnɔ bamajuw b'a la ka sira da bolimafɛn dɔw ɲɛ n'o ye citernes ka taa se sugujɔminɛnw ni balominɛnw ka o sira tigɛ maa dɔw la ni o ye k'olu kɔni détournement kɛ finitigilakaw kɔni gɛlɛn don ka mobili yɛrɛ de wuli ka don furatu rɔ bamajuw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a bɛn tarakiw la ka segin ka n'u diw tigiw o bamaji filɛbɔ baaraw bɛ senna kabi nin jakun in na o min yɛrɛ fana kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ bamajiw la an bɛ donni min na i b'a fɔ ko sisan n'an bɔra yen nɔ Bamako yan nɔ kow bɛ cogo di lakanako sabula kɛlɛ gun ka kungo daw la i k'a dɔn wulikajɔ caman bɛ senna nka Mali yɛrɛ camancɛ bolo Bamako min ye faaba ye k'a dɔn zomisɛnninw ni walejugu tigilama caman fana bɛ yan minnu kɔni kamana ganlen don wari ɲini yɛrɛ la
olu bɛ haraba ni kɛbalikɛw la yan nɔ polisiw kɛlen don ka wulikajɔ jumɛn tigɛ o kama Bamakɔ polisi ɲɛmaayaso ani polisi bolofara minnu bɛ yan n'o dɔ ye BAC ani GMS olu ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka se gendarmerie ni garde nationale minnu ɲɛsinen don kɔnɔna lakana ni koɲɛw ma ya ka se ka jiginni dɔ kɛ Bamakɔ yɛrɛ yaalaw kɔnɔna la kɛra sababu ye ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka maa caman suna tigɛ olu ɲɛ la Awa Sanogo ale bɛ kuma ɲa kan an ka lajɛ ka kɛ ni Bamakɔ polisi ɲɛmaa ka wulikajɔ ye ni o ye contrôleur général Seydou Jara ye ale ni GMS ka bolofara min bɛ Rive Gauche la ni o ye commissaire divisionnaire Aïssata Touré ye ka fara u baarakɛɲɔgɔn kan olu kɔni ye wulikajɔ belebele dɔ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na walasa ka se ka adamadenw lakana ale ni u bolofɛnw cogoya min na a kun dɔ fana ye u ka cellule de communication ka fɔli la ko walejugukɛla minnu bɛ dugu kɔnɔ ka se ka tɛgɛ da olu la ale ni ka gɛlɛyaba don u ka walejugukɛtaw la an ka laɲini de ye ka se ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi lakana taabolo la sirabaw kan quartierw la fo ka se dugu kɔnɔnaw ma yɔrɔ yɔrɔ la walejugukɛlaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o ye Bamakɔ polisi ɲɛmaa kumakan ye a ka cɛdenw ɲɛma a tilala k'a yir'u la k'a fɔ k'a b'a laɲiniw fɛ u kana hinɛ walejugukɛla ninnu na fiyewu u ka se k'u minɛ cogoya min na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lakana hɛrɛ ani baden kɔnɔna la contrôleur général Seydou Jara a tilala k'a ka nisɔndiya yira ka kɛ ni gendarmerie ale ni garde nationale sen doni ye ni baara in kɔnɔna la k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka bɛn ani kelenya sabati finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sabula k'u bɛɛ lajɛlen ni hakilina ye kelen ye ni o de ye ka jamanadenw lakana ka u kisi cogo min na walejugukɛlaw ma u ka cellule de communication tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko ni wulikajɔ in na ko finitigilakaw kɔni sera ka maa 15 de minɛ ni olu bɛɛ lajɛlen kun ye cɛw ye ale ni moto 11 ka sababuya kɛ olu papiyew kɔni kun dafalen tɛ fiyewu i n'a fɔ u ka wulikajɔ tɛmɛnenw jamana kɔnɔdenw kɔni ye u ka nisɔndiya yira ka kɛ ni finitigilakaw ka ni wulikajɔ ninnu ye ka don dugu kɔnɔ walasa adamadenw an'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na walejugukɛlaw ma Awa Sanogo renouveau don kibaru kɔnɔna la Tombouctou fɛ teliya la an ye kibaruyaw sɔrɔ sur hali ni y'a sɔrɔ an ma sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman fɔlɔ nka kibaruya kunfɔlɔw y'a jira k'a fɔ min ye k'a dɔn ko nin waati in na ni sun kɔni tigɛra ka fajiri k'a dɔn awa jɔ su seli wagati n'o ye safo ye ko bamanji caman bɛ yen kɔni bɛ solo colo la u bɛ maaw bolofɛnw tarakili yɔrɔ ɲini n'o ye ka taa maaw ka mobili jɔlenw ko o ta ka tɛmɛ walima ka don maaw kan o kɔni walew bɛ sen na nka wulikajɔw b'a la ka kɛ garisɛgɛ tɛ ka bɛn n'a caman ye sabula caman bɛna k'u bɛ maaw ka mobiliw salo ani moto nka a dɔw jatigɛ bɛ bonya ni masiba ye sabula sigidaladenw bɛ kɔn ka bɔ o kalama u bɛ boli n'u yɛrɛ ye ko kɔni jateminɛw bɛ nin waati in kɔni na k'a dɔn Tombouctou olu fɛ yen nɔ bi tile ye don dɔ ye min na an bɛ se ka ɲininkali kɛ min ye hali bi n'a ka bi ka sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɛ Tombouctou waasa k'a dɔn mun bɛ nin ko in kɔkɔrɔ mun fɛn de don tigitigi u bɛ se ka ladɔnniya k'a daminɛ marabolo ɲɛmaa na fɔ ka se ye lakana a tigila maaw ma min ye k'a dɔn sagan ye 54 sɔrɔ Kati 2e arrondissement commissaire divisionnaire bɛɛ dako ale ka jateminɛ na ani polisiw bɛ to ɲɔgɔn bolo kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye jate dɔw y'a jira ko den fitininw kɔni ɲɛma tununi baara dɔw b'a la ka jate minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ yen ni olu ye ala ye minnu golo suguya dɔ ye fugeya la ko maa dɔw kɔni b'a la ka olu bunɛ u ni la k'u kɛ sarakati fɛnw ye ko kelen tɛmɛnen kɔ kelen wɛrɛ jate minɛ na n'o ye Aïssata Ɲare ko ale ye den ta ni ye san 7 Baɲanko ko maa dɔw kɔni bɛ olu kɔni ye i k'a dɔn ale kɔni latununa ko a ko kɔni wulikajɔw kɛra sababu ye ka se ka maa minnu bɛ yen ni olu garisɛgɛ donna ye fugoya la k'u siran bi k'u papa sabula maa caman b'a la k'u bunɛ u ni la sarakati ko nasaratigɛ la Amadu Jara ale bɛ kuma ɲa